show jawran la ba amunu ba fla dongo do malika nani malika ka foli belebele ba hamu ko ye jien dongo amme ba sigi kuma be presse ko na ko ngan kuna foni nunu ma kono foli dante me wali hobe ko yu kuma ba ni wakati be ne ka kuna foni kana sele am foko bela jelen ki bismillah kuna foni blon kan nana ya lam sai je kalo kletan nani samba fla ani mo kan fla funa damne la hangon ba damne ni kuna funi ka keni ivarian huluka kale ka chedin binani kono to membe on ka fa ba konnana no kuma ere koni chale no ko sabe bololo sira sanfe o kum kono nga jamana nyama ulu kon to bolono sabe blambo ka ira ka fasa koni che binani kono to membe on ka jamana kono kuluma na kundo ula ko ba ku do na on ka jamana kono ka soro seben kere kere ni tu bolo seben min bato no ere koni mena kale ka chedun fe on ka jamana kono no re minisma moyu o kum kono nga jamana nyama ulu kon to ira ka fasa commerce ru kurubinu du critique la mogoma plasa okola jali kama ivaron ka kelke chedon ka nyama do nal de colonel Amadi Mayi Gezarayi ale fena boraka buluno place membo mina ira ka fasa koni kelke chede mununa na on ka fa ba konnana ku yara konnana kere kere na la ka ken ulu kon ka je kulu flamimbi minisma mo ka kelke chedon fa ku yara konnana ulu jugoro madondo ni kama ko okomi yara kon be ke duguni nyogonche kulu kani kelke chede nunu ko mercenaire te o kera ale ka kumai alisa oko kunkankula on ka la sigiso min fene siglono Abidjan ka fe na ba wele ko ambassade olu kan fene boraka buluno bla sebenke minu ya ira ka fasa ko ka keni kuma mun be bololo sero sanfe ko ka fo ko seben na on ka fa ba kono ko no lu buluno bla ala wala sani chede mbina no kono to olu be se kana on ka jamana kono to kam na olu fene kono borako o galon tigiya minu ya ira ka fasa ko mami yere kono yi buluno bla sebena ko te maye mami be barake olu ka chaka yorola ko ba kulu bina fembe la jelenke dona na to la mami koni yi bulu bla ni sebe na kaira ka fasa ko ngala sigdo mi siglo no Abidjan Kofi ko ulu yere de koni ya mariati koni chebina ni kono to kana onka jamana kono kulu ba nyini wakka dikiri tigla mogoma ani nyangili mi ka ko kada aka foni kelen la jali la hameta oni mogofe oni ale jakulu kran ni mi sigle no jien kun kan kula ale kuma da no de fahara ake ale kon fena bora ka ira ka fasa koni chebina ni kono to minena on ka fa ba konnana ku koni mana minisma mo ko ka kele ka chedun fe nga akoni ira ka fasa ko ka keni ivarian ulu koni ka kele ka chedun yere mun koni be on ka fa ba kono no be minisma mo ko koni ka chedun fe ko o kum konna sa ko ivarian kon be se ka chedun la kana on ka jamana kono wala sa kon kana ni mo nun ko horoma do ko mi yara kon bike dugu ni nyokonche o kon kera fara hakka kuma nu ko kun kankula kuna foni ne betana nya kalanko kuna fonula anga ministre misigile no kalanko ta kun kanko yana bol manale de madam CDP de Usmani ale fena kono ya ira ka fosa ko ka ni jonjo kere kere le munu temena on ka jamana kono ko o sin fe ku kono matan sabamne o matan sabayre holu kon ka barakara yurku e fo ka ta se sujet charima on ka jamana kono o komne kono na yudi critique la mo ma mi yere ni ya ira la ka ko kunu ko kiri yere kon damne na on ka jamana kono kere kere na la anga critique so mi be wele ko communicating no anga sigida nanna critique yore ko ni manu yore kon tara kiri mi ni ministry hale ko ni ayira ka fasa kalbe fembala jelenke ni mo gonu ni nyangile mi kaka o ka kula ko ba hale ko ni latigalo na kane ka fo ko kalanjelu hani kalanyena mo fo kata se yuru ko ani sujet chani mi meke onka ko lu kon na ko bampi wala sa logol dembala jelemi sa kalanjelen soroto ko amina kuna foni ne betana yanga ministri nyama ka kuna fonula nale de shokel ko kala mege kunu ale bora ka parado kurumu kari an ka sigida nanna no ru communicative mawu oluka kana aso kura daele utaro balaw bela jelen kurumu kari menu ya ira ka fasa koni kana aso yera koni jora milliard kili million keme sabahana kun ka fen ko rekera kan kana aso njo kana aso mi yera koni jora wala sa ni sigida manu no holu kon misaka kana jelen sora ate fo jamana kono de bela jelen yera koni ka kana jelen soro kenya sabatile ani kenya lakanani akeneka sigida nanna jinenya mo fokata se ala dala koma hani adeun yer holu bela jelen fun farale no ministri nyama kan kuin kenya nama mi ministri nyama hale kon yaka foli bla bela jelenya ani ka bela jelen fu keren la mun yera kon seko bela jelen ke wala sa ni kenya so ha kon beseka jotu ga mina sigida nanana
kana ye menaka kaufe mina baula doniya ka fosako menaka holu fene wilila ku ka dusuma kasayira minu kone ayira ka fosako la kana bali ya ko no fanga ko no bi ko sebe menaka dugu konnala minu ayira ka fosako olu yera kone ka gouverneur ko era de kone sembe ula ko ne anyi sako gouverneur ko kone katta ka se ka bo olu kuna wala sala kana abse ka sabati olu ka dugu la to ya mina kuna foni ne betana yi ko kan ke barula bi ale ye 14 juillet o konte don dugulen ye francais fe ba wera kon ye francais yera kon ka seli keren ne seli mi yera no o kon bena u ka yela ma horon ya foka ke kelenya o tali doma mi na ma fa ko uni seli alisa nan tora ko kan kibaru la hamita bene kaufe mi ambola doniya ka fasa ko kun huluka jamana nyama koro wera kon yu ka kiri mi yera nale kon kunya nyini aka uka teme aleni aka dugu yera de ni nyogon chena mbo wele ko eto abeni no mi na ire ka fasa kale ka dugu yera de koni bina alika ko ka ale nyanki ko ka klaka dankari ale kan adama de ya hakeola ko ba kale ka dugu fintigla mo ko yera koni ya ale mine ka clip biduru ni flake ka datugu sokono o mi yera koni kera koni ka jamana kala filmu kera samba flani tan kono ton temeli ko o kumne konna na yayi boni hale kono fene kire nyini anaka dugu ni nyogonche mali kuna foni show jabana lebo ni ne be dansi anga bi kuna fonu na la ma bashi wara kana mi nyogon sora shini kuna fonu waro kana ka anyano chesa ma fokala ka bela jele hamina kono ka kala ka bela jele sagodima akambe